Nin ye min ɲininka ko muso ani muso min bɛ ba kelen fa kelen, o bɛ se ka kɛ a ka jumarami ye wa? Ou bien muso ka dɔgɔnin min a ma balikuya, o bɛ se ka kɛ a jumarami ye wa? A ka ɲininkali jaabu, muso tɛ se ka kɛ muso jumarami ye. Muso a tɛ se ka kɛ a ɲɔgɔnna muso jumarami ye. Jumaramiya ye cɛ de ye. Filanan fana, min ma balikuya, a tɛ se ka kɛ jumarami ye. Jumarami yɛrɛ, a ka kɛ baliku, a ka kɛ cɛ ye, baliku don, hakili b'a la fana. Hari min balikura fana ni hakili t'a la, o tɛ se ka kɛ muso ka jumarami ye, parce que ni o bɛ muso nɔfɛ, walicɛ bɛ se ka u bɛ se k'o nɛgɛ ka dumunifɛn dɔ ta ka d'a ma dɔrɔn, ale bɛ sigi k'o dun dɔrɔn, ni muso bɛ taa a ka ko ɲɛnabɔ. Hakili tɛ min na, o tɛ se ka kɛ jumarami ye. Denmisɛnnin min ma balikuya, o tɛ se ka kɛ jumarami ye. Jumarami yɛrɛ, a ka kɛ cɛ ye, baliku de don, hakilima de fana. Nin de ye jumarami ye. Muso tɛ se ka kɛ muso ka jumarami ye. Denmisɛnnin cɛman min ma balikuya tɛ se ka kɛ jumarami ye. Fatɔ fana tɛ se ka k'i ka jumarami ye. Ah. Ko bonbosi di bɛ cogo di ani ka fini jigi alikabakuru fila duguma? Ɲininkali fila de ye nin ye. Bonbosi dili ye haramu de ye. Ciden ko kasu sawariban wa afuliha, a ko a ye nunkɔrɔsi, a y'o tigɛ, a ka yafa bonbosi ma. Jojo sawariban wafiru liha, na cogo dɔ la, a ye ninkɔrɔsi kɔfɛ bonbosi, a y'a caya. Bonbosi, ciden nana, kelimaw dɔ nana ciden bolo bonbo: afu liha, wafiru liha, waqiru liha. Ha, ɲinana naani na ko kelima naani de na. Ha, aruku, aruku liha, afu liha, wafiru liha, aruku liha, ha, wafiru liha. Nin kelima naani bɛɛ b'a yira bonbosi ka bila. Afu liha, a ye yafa ma. Wafiru, a y'a caya. Waqiru, a y'a janya. O kelima naani de nana, bɛɛ b'a yira de maga kana kɛ bonbosi la, a ka to a cogo la. Nunkɔrɔsi de ka tigɛ, bonbosi ka to a cogo la. Na cogo dɔw la, ciden ko a ye majusiyaw fɔnkɔɲɔgɔnya. Na cogo dɔ la, a ye kafiriw fɔnkɔɲɔgɔnya, a k'a ka bonbosi bila. Bonbosi dili ye haramu ye. Ayiwa, majahabi naani, alhamdulillah, u ma ɲɔgɔn sɔsɔ. Majahabi naani bɛɛ bɛnnen b'a kan ko bonbosi di ye haramu ye. Majahabi naani bɛɛ a bɛ bɛnnen b'a kan ko bonbosi dili ye haramu de. Donc bonbosi de di, a dili ye haramu don, junubu don. Ayiwa, hari ka dɔ tigɛ ka bɔ a la, a tɛ bɛn. Hadisa min nana ko n'a cayara, y'i tɛgɛ fɔ a la tɔ, i k'a tigɛ, a ma sa foyi tɛ. I tɛ maga bonbosi la, i b'a to a cogo la fo ka pɛɲɛ ka ɲɛ dɛ. Fɛn tɛ tɛ ka tigɛ ka bɔ a la, dili ye haramu ye, fɛn tɛ bɔ a la. Hari dɔnnikɛbaga minnu taara fɛ ko i bɛ se ka dɔ bɔ a la, an y'a fɔ cogo min, y'u ka ijtihadu kɛ u ka tawura. Maga tɛ kɛ bonbosi la, i b'a to yɛrɛ, a dili ye haramu ye. Majahabi naani bɛɛ. Nin ye ɲininkali fɔlɔ jaabu ye. Ɲininkali filanan min ye ka fini jigin alikabakuru fura duguma, o fana ye haramu ye. Ciden ko ijaru li muslimu ila nisfi saqai fa in abaita fa ila likabaini ila nisfi saqai. Ciden ko a ko silamikɛ, i ka fini, a kɛra ewa doloki ye, a kɛra ewa fini ye, a kɛra pantalo ye, a ka k'i ka gɛlɛnkala camancɛ de la, a ka da ye. Cɛ ye dɛ, silama cɛ, i ka fini ka da i ka gɛlɛnkala camancɛ la. Ciden ko n'i ma se k'o kɛ, a kana da alikabakuru la, alikabakuru fila kɔfɛ ka taa sanfɛ. A ka kɛ alikabakuru fila kɔfɛ ka taa sanfɛ. Mɛ ciden ko ma asfala min alikabayni fa huwa finnari. A ko fɛn o fɛn kɔni jiginna alikabakuru fila duguma de ka na duguma, a ko o bɛ i bɛ tasuma kɔnɔ. Ni fo ni fini kɔni jiginna alikabakuru fila kɔrɔ de ka na duguma, a ko i bɛ tasuma kɔnɔ. Hadisa dɔ nana, ciden ko salasatu la yukallimuhumullahu yawmal qiyamati. Wala wala yanzuru ilayhim wala yujakkihim wala huma ajabu alim. Fa ciden ko a ko mɔgɔ saba bɛ yomari kama don, Ala t'u lajɛ ni nɛɛma lajɛli ye, Ala t'u tanu, Ala t'u kuma ɲɔgɔnya ni hinɛ kuma ɲɔgɔnya ye. Ayiwa, lajaba b'u ye kiyama kɛnɛ kan min b'u ladimi. Abu Jari de ye hadisa ma filɛ. Abu Jari ko olu ko ciden ma, khabu wa khasiru, man hum ya Rasulallah? A ko ale ko ciden, ninnu bɔnɔna, u perdila, ninnu ye jɔn ye? Ciden ko almusbilu ijarahu khuyala. A ko min b'a ka fili jigin alikabakulu fura duguma yɛrɛ bonya kama. Wala dɔnnikɛbaaw ye ni hadisa fila fara ɲɔgɔn kan. Mɔgɔ o mɔgɔ ka fini tɛmɛnen don ka jigin alikabakuru fura duguma, n'i y'a kɛ ni yɛrɛ bonya de, ni jangakata naani de bɛ e lahara. Ala t'i lajɛ, a t'i sɛnɛya, a t'i kuma ɲɔgɔnya, lajaba diminen b'i ye. Nin ye de, n'i y'a kɛ ni yɛrɛ bonya ye. N'i ye fana ma kɛ ni yɛrɛ bonya, mɛ fini jiginna alikabakuru fura duguma, i bɛ tasuma kɔnɔ. Donc fini jigilen, fini tɛmɛnen alikabakuru fura ma ka jigin, kabayira junubu de don, haramu kabayira junubu, a tɛ bɛn silamɛya sariya la. Dɔw b'a fɔ ko n'i m'a fɛ, n'i m'a kɛ yɛrɛ bonya kama, ko fɛn t'a la. Yɛrɛ bonya bɛ tɛmɛ ciden ka ɲamarikan fɔra e ye k'a fɔ i kana nin kɛ, e y'i tugu k'a kɛ, yɛrɛ bonya b'o bɔ wa? Alikibiru batarul haqqi wa ghamtun nas. Ciden ko yɛrɛ bonya de, mɔgɔ min bɛ tiɲɛ ɲɔni ani n'i bɛ jɔ mɔgɔw la, yɛrɛ bonya si tɛ tɛmɛ. Ciden ka ɲamarikan fɔra e ye, e banna k'o kɛ, yɛrɛ bonya t'o bɔ tuguni. Yɛrɛ bonya in y'o de ye, batarul haqqi. I banna ciden ka taabolo min na, i banna ciden ka ɲamarikan min na, hali bi e y'a dɔn ciden ka hadisa fɔr'i ye ko fini kana jigin alikabakuru fura duguma, hali bi e bɛ taa i ka fini sa a jiginnen, hali bi b'i ka fini dabɔ a kama k'a kalan, o de ye yɛrɛ bonya ye. Yɛrɛ bonya si t'o bɔ. Ayiwa, i bɛ min fɔ ko Abubakari Sidiki ko ciden ma ko ale ka fini jigilen don, ko ciden ko Abubakari ma, e m'a kɛ yɛrɛ bonya kama, e ni Abubakari ye kelen ye. Ciden ye seereya kɛ Abubakari ye. Abubakari m'a fɔ ko ale y'a dabɔ a kama ko ale y'a ka fini jigin dɛ. Abubakari ko ale ka fini bɛ jigin n'a yɛrɛ de, komi ale b'a janto a ta la, n'a tɛmɛna dɔrɔn ko a b'a sagi kɔfɛ. Ciden ko e ma i t'a kɛ yɛrɛ bonya kama. Ciden ye seereya min kɛ Abubakari ye, est ce que o seereya kɛra e ye? Ayiwa, i ni Abubakari tɛ kelen ye. Ale Abubakari ma dabɔ a kama ka fini tɛmɛnen sa, Abubakari ma dabɔ a kana ka fini kala a kama dɛ. Abubakari ka fini bɛ hakɛ de la, ni fini yugubara de, a bɛ jigin n'a yɛrɛ ka tɛmɛ, a b'a sa, a b'a ta ka saga nɔ la ka siri. Abubakari ta ye nin de ye. Abubakari ma ta kɛ yɛrɛ bonya kama dɛ, a ma dabɔ a kama fana. Et puis ciden ye seereya min kɛ Abubakari, o seereya ɲɔgɔnna tɛ e bolo, kana nin kɛ delila ye. Donc fini jiginnen alikabakuru fura duguma, haramu don silamɛya sariya la. Wa alaikum salam. Ho kuwa kana information nga mi wasallinga la ko sɔrɔla sun kuwa mɔgɔ. Bon, a bɛ komi an ye nin jaabi question kɔnɔ ko dɔw de don ko n'u bɛ information la, komi finitigiw k'u bɛ sali to yen, o bɛ cogo di? Ninnu ye Ala sɔsɔ ni haramu ni Ala kota de ye. A tɛ daga mɔgɔ ka sali to yen baara si kama. Hali dɔnnikɛbaa bɛ bɛnnen ba kan, hali ni mɔgɔ n'i ye, ayiwa, mɔgɔ y'i ta baara la, a ye contrat signé, a ye contrat signé. Dɔnnikɛbagaw ko Ala ka farida duuru in wagati tɛ don mɔgɔ si ka contrat la. Hali ni ba min y'i ta baara la, n'a ma kuma ka dɛ, Ala ka faridaw dili, Ala ka farida duuru wagati, o tɛ don mɔgɔ si ka contrat la. Ni sali wagati sera, wajibi dɔ i ka sali de. Ala ka sali wagati ninnu tɛ don mɔgɔ si ka contrat la. O janko information min filɛ nin ye, ka sali to yen komi haramu de don, n'i y'i tugu ka sali to yen, n'i tɛ sali, dɔɔnikɛbaaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ bɛ i kan. Dɔw ko i ye kafiri yɛrɛ de ye, dɔw ko i ye kabayira jurugutigi ye. Donc sali toli tɛ, a tɛ daga sali ka to information kama. N'i bɛ sali, i ka sali. An y'a fɔ cogo min ko o dɔ an y'a jaabi yan. Ni information sugu ni karabali tɛ, ni gouvernement de b'i karaba, n'a y'a sɔrɔ karabali de don, e t'i yɛrɛ bɔrɔ, gouvernement de y'i karaba k'i mina ko diyago i ka kɛ finitigi, i ka information kɛ, i tɛ sali fana, o ye karabali de. Min y'i karaba, junubu o de la, fɛn tɛ e ka wala e ta kɛra karabali ye. Mais n'i b'i yɛrɛ de bolo, e donna information na, i ko Ala ka farida duuru, i tɛ sali. I ka salli ou bien ka bila. La ta'ata li makhluqi fi ma'siyatil khaliq. Ciden ko tɛ daga i ka danfɛn bato dan masa kutali la. I ka salli n'i b'i yɛrɛ suwa de la jagoya tɛ karabali tɛ i ka salli ou bien ka information in bila. La ta'ata li makhluqi fi ma'siyatil khaliq. Donc an bɛ Ala deli an ka jamana minnu b'a la kaban u bɛ finitigiya la mɔgɔw b'u fana la u jijalen don u b'a kɛ ka sunna in ta u b'a kɛ ka diinɛ in ta u b'a kɛ ka isaye fana u bɛ poste minnu na ni u bɛ fɛn minnu na u bɛ se ka diinɛ dɔ ye cogo min u bɛ se ka Ala ta ye dɔn cogo min u bɛ se ka sariyaw dɔn cogo min olu n'a ɲɔgɔnna min bɛ finitigiw cɛ la an bɛ Ala deli Ala ka n'olu dɛmɛ Ala ka n'olu dɛmɛ toujours n'olu fana bɛ se ka salisema don ko in na Ala ka n'u dɛmɛ a la. Ah, mais min ma don a la i ma karaba kana don a la de ni salibaliya b'a la bonbosidi b'a la kana don a la n'i b'i yɛrɛ bolo minnu b'a la an bɛ Ala deli Ala ka olu dɛmɛ a kɔnɔ. Ah. O tɛmɛnen yɛrɛ ti Nangiri i kan de komi i n'a fɔ sisan Nangiri kan de la godina tamalo tankarake kulo o de sɔrɔ i na mɛ kulo ken kama di ara kasarlen daba la i ti ayi kasarlen da daba la bon ti tamalo tankarake kulo ti terna ngana ke ke wa ke ta ya ga ko ba ayi de ke ko ta kai. Bon ni ye ɲininkali min kɛ dɔrɔn ko dɔ ko ale bɛ Faransi mais ale n'a ka baara kɛ yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ kilo 150 ko ale ko dɔ ma n'i bɛ taa baara yɔrɔ in na i bɛ jate taamaden ye ko dɔ ko i tɛ jate taamaden ye. Sɛkulisila Bun Tɛmiya ko aya aya nana kuranna kɔnɔ hadisa hadisa nana k'a fɔ n'i ye nin kilo hakɛ de taama i ye taamaden ye n'i ma nin kilo hakɛ taama i tɛ taamaden ye a ko delila sabatilen si ma nara. A ko Ala ye taama fɔ taama de Ala ko dɔrɔn ya darabutum fil ard falaysa alaykum junahu an taqsuru min as-salati. Ala ko n'a bɛ taama dugukolo kan de dɔrɔn junubu t'aw la a ka dɔ bɔ salli la wa akharuna yadribuna fil ard. Ala ko mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen u bɛ taama dugukolo kan. A ko hadisa mana ka ayiwa kilo hakɛ jate fɔ ko nin taama de n'i ye nin kilo hakɛ de taama i ka dɔ bɔ salli la n'i ma nin ta i kana dɔ bɔ salli la. A ko hadisa mana aya mana. Bon Sɛkulisila Bun Tɛmiya ko taamadenya nin ye taama ye nin tɛ taama ye a bɛ segin ka taa hadamadenw ka laada de ma. Hadamadenw ka laada dɔnnenw kɔnɔ u bɛ min jate taama ye n'i b'a kɛ n'i bɛ sure fana ta kama n'i y'o taama i bɛ dɔ bɔ salli la. I tɛ min jate taama ye n'i y'o taama ayiwa i tɛ dɔ bɔ salli la i tɛ jate taama de ye. Masala ni mɔgɔ min wulila yan a taara Kati ka na a bɛ jate taama ye wa i tun taamana de a n taara Kati ka na yan ni Kati tɛ taama ye. A mɔgɔ wulila a taara Kayi ka na karisa i tun taamana de wa an tun taamana n taara Kayi ka taa Kayi ka na u b'a jate taama ou bien t'a jate taama ye. A bɛ jate taama ye mɔgɔw ka laada la. Bun Tɛmiya ko nin ye taama de dɔ bɛ bɔ salli la. Mais hadamadenw yɛrɛ ka laada dɔnnen na Bamakɔ ka kinw dɔn u tɛ kilo ayiwa kilo 60 bɔ wa i ni Bamakɔ cɛ mais u bɛ jate taama ye wa. Don o don i bɛ bɔ yen ka na sugu in kɔnɔ u b'u jate taama ye wa. O Sɛkulisila Bun Tɛmiya ka kayida filɛ. Bon Faransi fana baara yɔrɔ min ni n'a bɛ ayiwa kilo 100 ani kilo 50 n'a bɛ jate dugu kɔnɔna de la mɔgɔw bolo u ka urufu la u ka laada la Bun Tɛmiya ka kuma la n'a bɛ jate dugu kɔnɔna de la a janyana cogo o cogo u b'a jate de taama tɛ i taara i ka baara yɔrɔ de la ka na. Bun Tɛmiya ka kuma in na dɔw tɛ bɔ salli la i tɛ jate taamaden ye i tɛ jate taamaden ye. Mais n'a y'a sɔrɔ fɛn dɔ hari Faransi yɛrɛ n'i taara o yɔrɔ la o yɔrɔ masina min yɔrɔ min n'i taara yen bɛɛ b'a jate ko nin ye taama de nin tɛ kɔnte dugu kɔnɔna in na nin kɔni nin an bɛ nin jate ni mɔgɔ taara nin yɔrɔ la i taamana de n'i y'o ɲɔgɔnna kɛ i bɛ dɔ bɔ salli la. Bun Tɛmiya kɔni bɛ nin de k'ale ye nin de fɔ ka nin de kɛnɛya. Mais lɛjina dayima olu ye min sigi kilo 80 olu ye kilo 80 taama taama tɛmɛna kilo 80 kan o ye i bɛ dɔ bɔ salli la. Olu ye kilo 80 de jate n'i ye kilo 80 ɲɔgɔnna taama i bɛ kɔnte taamaden ye mais n'i ye min taama a tɛ kilo 80 bɔ i tɛ jate taamaden ye. Ah. Ke tirim de giri halle a ti yagare wa fati kuma kono aga fati kuma siro ngara no agira nyagare le nyugo ara gira nyagare le nyagare ngai yalla eske kula wa kana ni ko agida Agira ni golle ni gare ara gira ni golle ni umba ne ngara so wa kinga sero wa ngara. Bon, ko muso dɔ de don k'olu bɛ yɔrɔ min, ko muso banna, ko k'olu ma tiɲɛ tabaga ye a la fo a kɔrɔmuso denmuso, a ko a balimakɛ, a balimakɛ denmuso ni balimakɛ denkɛ ani balimakɛ in bɛ cogo di? Ko a balimakɛ ba kelen fa kelen, ko o denmuso o ne dɔnkɛ, k'olu b'o o de dɔn, olu tɛ tiɲɛ tabaga dɔn a la. Nin sugu sariyatigi minnu bɛ, a b'a se sariya de ma. Min ye tiɲɛ kow ye, furukow, bilalikow, ninnu ye kiiritigɛlaw ka baara ye. Olu de b'a sɛgɛsɛgɛ, n'u y'a a kiiri ka bila u yɔrɔ min, nɔbɔbaga t'a la, kɛlɛ t'a la, mankan tɛ wuli tuguni. Mais ni mɔgɔ simple ye ninnu n'a ɲɔgɔnna kɛ, sɛgɛsɛgɛli kɛra, e y'a kɛ cogo min, a ma kɛ o cogo la, mankan bɛ se ka wuli, fitina bɛ se ka wuli. Wala u ka sagi n'u bɛ yɔrɔ min, kiiri bɛ yen, u ka nin sugu sagi ka taa kiiri tigɛlaw de ma. Ni kiiri tɛ, silama minnu bɛ, silama ɲɛma minnu bɛ, i ka ko in lase olu ma, u ka sɛgɛsɛgɛ, n'u y'a bila min kan, u b'a bila o kan. Yala ti wandalen kana karaji do ta yɔrɔ ji b'a nɔgɔ. Wandalen gatini tɔngɔnɔ. Ko yala tɔngɔnɔ, ko n'a sara n'a yɛrɛ, a bɛ don jifa la wa? Fɛn o fɛn bɛ wa balo gɛrɛn de kan, ni ji ma fɛn tɛ, ni o sara n'a yɛrɛ ye, a kan ma tigɛ, o ye jifa de ye. Fɛn o fɛn sogo de bɛ dun, a bɛ ɲɛnamaya gɛrɛn de kan, a tɛ kɔnte ko ji ma fɛn dɔn, ni o sara n'a yɛrɛ ye, jifa dɔ, a tɛ dun. Ke ga tun ngi hali ati wate gwa ni ke kita Ameriki no o iga dira doctor la itara ta ta su ko su su ina nya sasa iga na ko tabane su ya tina ta na ko tabane wara ya sage ko ta ila ne fa su jalla ti kana muru ya buga ni ga ko tanu be no wala be na yana kam. Bon, ko nin ye muso dɔ de ye, dɔgɔtɔrɔw y'a yira a tɛ se ka sunkalo bɛɛ tugu ɲɔgɔn na k'a bɛɛ sun. A bɛ se ka don dɔ sun, a ka don dɔ min. Ko yala ale bɛ don minnu sun, olu sunna, a bɛ don minnu min, a b'u mure de bɔ la. I t'u mure bɔ dɛ. I ye den, i sera ka don minnu sun sunkalo la, i bɛ olu sun. I ma don minnu sun, olu juru de b'o la, u bɛ olu fana sara dɔɔni dɔɔni. Ni sunkalo tɛmɛna, i bɛ olu fana sara, ka don so ka don bila fo ka taa olu fana sara. Mais i tɛ mure bɔ fɔlɔ dɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka sun, e tɛ mure bɔ. Mɔgɔ min tɛ se ka sun, mure bɔ de kan. Maana cɛkɔrɔba, mɔgɔ kɔrɔla, a kɛra muso ye, a kɛra cɛ, a kɔrɔla, mɔgɔw ko a tɛ se ka sun tuguni, mais a hakili b'a la, mais a tɛ se ka sun pewu, nin de bɛ mure bɔ kɛ. U bɛ banabagatɔ, i jigi t'a la ko bana min bɛ furakɛ, bana in tɛ se ka furakɛ ka bɔ i la, i tɛ se ka sun fana, nin fana bɛ mure bɔ kɛ. Mais mɔgɔ o mɔgɔ bana b'e la, e bɛ se ka kɛnɛya, i jigi b'a la, i bɛ kɛnɛya, e tɛ mure bɔ dɛ. E b'a bila de, n'i kɛnɛyara i b'a sara. Nin tigi min filɛ nin ye, e tɛ se ka sunkalo bɛɛ de sun ka tugu ɲɔgɔn na, i bɛ don dɔ sun ka don dɔ min. I ye don minnu min, i bɛ olu de juru ta, ni sunkalo tɛmɛna i b'o sara. I tɛ mure bɔ dɛ, sun de b'i kan. Agan gaba kabila ke su du kap me agarne igatna na nan maga de ko wa ngana barana andu force andu de yala ngina na katante kengo. Bon, nunu ni nye min fɔ ko an ye muso sutura ko min fɔ, ko ni e ko ni e ko e b'a kɛ kabila kɔnɔ, kabila k'a to ɲɔgɔn kan, ni e ko e b'a kɛ, e tɛ se k'a kɛ k'i to jama in na. Bon, ni kelen ko i b'a kɛ fana, u tɛ sɔn e kelen ka fara ko i bɛ sutura ninnu kɛ. Bon, ko ni e farala, e kelen taara yɔrɔ la, i bɛ se ka sutura in kɛ cogo min, komi Ala y'a fɔ, i bɛ kɛ dangaden ye wa? Ninnu t'i kɛ dangaden. Innama taatu fil maruf. Ciden ko ni y'a mɛn bangebaga tugu a kɔ, ou bien n'i y'a mɛn ɲɛmaw tugu a kɔ innama taatu fil maruf i bɛ tugu mɔgɔ kɔ ɲuman de la ni sariya ciden ko la ta'ata li makhluqi fi ma'siyatil khaliq a ko i tɛ danfɛn bato danmasa kotali la sutura ko min filɛ nin ye a ma ban sini ni ala ye dɛrɛsu yira n'an bɛ kɔntine a tɔ kan ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a dɔn i yɛrɛ la ko ala y'a se kɛ ne ye ka limaniya d'i ma ka ala ɲɛna siranya d'i ma n bɛ se ka sutura ninnu kɛ ni n ka denbaya bɛ se ka ɲɛnamaya komi ala filɛ k'a fɔ cogo min kuranna kɔnɔ ani ciden y'a fɔ cogo min hadisaw kɔnɔ n bɛ se k'a kɛ a kɛ sinji fara tɛ a tɛ komi e banna balimaw ma a tɛ komi i ye sinji fara a tɛ komi i bangebaga kota de i ye ala ta de kɛ i ye ala de bato ni min bɛ se k'a kɛ dɛ a limaniya b'i la moyen b'i bolo ala ɲɛsiranya b'i bolo a kɛ dangadenya tɛ sinji tigɛ tɛ a tɛ komi fana ko balima fara dɔ fana a tɛ komi fana ko i banna i ka balimaw ma mɛ i k'i dusukun kɔni jɛya dɔrɔn k'i dusukun kalasi k'a fɔ n ye nin kɛ n m'a kɛ n ka ban mɔgɔ la n m'a kɛ n ka sinji tigɛ n m'a kɛ n ka bangebaga kota n y'a kɛ n ka ala de bato ni mɔgɔ min y'a kɛ ni ŋaniya ala b'i dɛmɛ fana awa ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i kɛlɛ nin na tiɲɛ t'ale de bolo ale de bɛ kataw la ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i juguya a y'i kɛlɛ nin de kan ale tigi de bɛ kataw la fɛn tɛ e kan yalla ci jamana nogondi a serebe xilli nanti dinan kana kina yayi woni ɗu toxo dar suga nanti ti qur'ana do hadisa ngana me kita tongon tan ciki hadisa wona qur'ana ŋutu yalla ti kena timani masala nga sasa hadisa do qur'ana me era me kita tonga qur'ana ŋutu ti hadisa ke tonta balla ibane tongon ta sika kam ati kena kam tonta sika kamam tonta balla ibane on non tan sika kam ina bon ko mɔgɔ min k'u b'a danbi ka taa silama ɲɛmaya ma bon ko a ko a ka kumaw kɔnɔ ko ni kuranna n'a ni hadisa ye ɲɔgɔn sɔsɔ ko a tɛ komi ko an bɛ ban hadisa ma k'o dɔrɔn tɛ dɛ ko an b'an sen de ta ka a jɔ hadisa in kan k'an sen digi a kan ko o bɛ cogo di nin tigi nin ye ciden jugu de ye fɔlɔ nin ye silama ɲɛma min ye nin ye ciden jugu de ye nin ye ciden lagosili de ye fɔlɔ nin ye ciden fana ka hadisaw jugu de ye ani ciden ka hadisa lagosibaga de don ani mɔgɔ de don min jɛnnen tɛ ni ciden ka hadisa ye k'a dɔn fɔlɔ ciden ka hadisa si tɛ diɲɛ kɔnɔ ko ani kuranɛ aya bɛ ɲɔgɔn fɔ ko ɲɔgɔn ye o tɛ yen k'a fɔ hadisa sahalen de filɛ ko ani ni kuranɛ aya ye ɲɔgɔn sɔsɔ i t'o ye abada i ma hadisa in ye nkalon ye u y'a da ciden na u bɛ hadisa lafulen don mɛ k'a fɔ ciden ka hadisa sahalen de filɛ nin ye ko ani kuranɛ ye ɲɔgɔn sɔsɔ i t'o ye i t'o ye hadisa ciden ka hadisa sahalenw yɛrɛ de nana ka kuranɛ sarawu ye ka kuranɛ kɔrɔ bange ye ka kuranɛ tafsiri ye o de y'a to tafsirikɛlaw bɛ bolo kuranɛ tafsiri bɛ taa cogo min an bɛ kuranɛ aya de kɛ ka kuranɛ aya tafsiri kuranɛ de bɛ ɲɔgɔn tafsiri fɔlɔ n'an ma kuranɛ aya sɔrɔ n'a bɛ nin kuranɛ aya tafsiri an bɛ taa ciden ka hadisa sahalen ma ciden ka hadisa sahalen kuranɛ de b'a yɛrɛ tafsiri ni an bɔra o la kuranɛ tafsiri fɔlɔ an bɛ kuranɛ tafsiri min ye ciden ka hadisa sahalen o de ye kuranɛ tafsiri n'an ma ciden ka hadisa sahalen sɔrɔ kuranɛ tafsiri min na sɛbɛw ka kumaw an bɛ kuranɛ tafsiri sɛbɛw ka kumaw ye n'an ma sɛbɛw ka kumaw sɔrɔ yɔrɔ min taabinaw ka kuma kuranɛ tafsiri bɛ taa nin cogo de la donc min b'a fɔ ko ni ciden ka hadisa sahalen n'a ni kuranɛ bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ nin ye ciden jugu de ye fɔlɔ nin ye ciden ka hadisa jugu ye fɔlɔ nin ye ciden lagosibaga de ye fɔlɔ nin ye ciden ka hadisaw lagosibaga de ye pour ka mɔgɔw lasi ka ciden ka hadisaw la ciden ka hadisa sahalen si tɛ n'a ni kuranɛ bɛ ɲɔgɔn wuli wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha ala ko ciden tɛ kuma n'a ni dingɔ ye ciden ye kuma kuma fɔ hani ko hadisa de da sahara ciden y'a fɔ ala ko a ma kuma n'a ni dingɔ de wahawu de don ne ala de y'a ci a ma donc ni silama ɲɛma nin tɛ silama ɲɛma ye dɛ nin ye rafida de i b'a sɔrɔ nin ye siya de rafida ou bien a bɛ rafidaw ka hakilina kan silama ɲuman tɛ rafida de ye nin ye Olu de bɛ ciden ka hadisa sahalenw kɔntoro la, olu de bɛ ciden ka sɛbɛw kɔntoro la. Nin ye silama ɲɛma min ye, i ma rafida dɔ ou bien a bɛ rafidaw ka hakilina kan, hadisaw jugu de don, ciden ka jugu de don, silama ɲɛma ɲuman tɛ. Yala sisan sisan an kana mun na jaka mɔgɔ ni faransi na, e ta ye Mali ye, ti fɛɛrɛ kɛ ba ka jaka kɛ yen, mɛ u b'a na fɛɛrɛ kɛ tuguni tuguni. Ko n'i bɛ jaka bɔ faransi ka nati yan, pour a ka di fantanw ma yan, jaka nali min filɛ nin ye, a feere bɛ bɔ jaka de la ou bien a feere bɛ bɔ min, feere tɛ bɔ jaka la. N'i ye jaka jate a b'i bolo, a wajibilen b'i kan dɛ, fo jaka ka se a se yɔrɔ ma. Feere in e yɛrɛ de b'o bɔ i ka jifa kɔnɔ, fo jaka in dafalen ka di, a dafalen a ka se a se yɔrɔ ma de. Fo feere tɛ bɔ jaka la, a feere bɛ bɔ i yɛrɛ de ko ka jaka in lase a se yɔrɔ ma, o ye ka wajibi de. Dɔrɔmɛ kelen kana bɔ jaka la ko i b'a ka feere ye dɛ, feere bɛ bɔ e de ko fo jaka dafalen ka se a tigi ma de. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Nin ye min ɲininka ko muso ani muso min bɛ ba kelen fa kelen, o bɛ se ka kɛ a ka jumarami ye wa? Ou bien muso ka dɔgɔnin min a ma balikuya, o bɛ se ka kɛ a jumarami ye wa? A ka ɲininkali jaabu, muso tɛ se ka kɛ muso jumarami ye, muso a tɛ se ka kɛ a ɲɔgɔnna muso jumarami ye. Jumaramiya ye cɛ de. Filanan fana, min ma balikuya, a tɛ se ka kɛ jumarami ye. Jumarami yɛrɛ, a ka kɛ baliku, a ka kɛ cɛ ye, baliku dɔ hakili b'a la fana. Hari min balikula fana ni hakili t'a la, o tɛ se ka kɛ muso ka jumarami ye, parce que ni o bɛ muso nɔfɛ, wali cɛ bɛ se ka, u bɛ se k'o nɛgɛ ka dumunifɛn dɔ ta ka d'a ma dɔrɔn, ale bɛ sigi k'o dun dɔrɔn, ni muso bɛ taa a ka ko ɲɛnabɔ. Hakili tɛ min na, o tɛ se ka kɛ jumarami ye. Denmisɛnnin min ma balikuya, o tɛ se ka kɛ jumarami ye. Jumarami yɛrɛ, a ka kɛ cɛ ye, baliku de don, hakilima de fana, nin de ye jumarami ye. Muso tɛ se ka kɛ muso ka jumarami ye. Denmisɛnnin cɛman min ma balikuya, a tɛ se ka kɛ jumarami ye. Fatɔ fana tɛ se ka k'i ka jumarami ye.